groupe rebelle kɔrɔw ni an b'a fɔ fɔcogo la n'u o ye MNLA n'a tɔ n'o ye SEMA ye olu ye congrès kɛ Kidal. Congrès in kɛra sigikafɔ ka ɲɔgɔn faamuya ko caman kan nka sigikafɔ in yɛrɛ laɲiniba bakuruman b'a la an ka jateminɛ la o ye ka se ka tɔn yɛrɛ n'o ye SEMA ye ni MNLA b'o kɔnɔ ka se ka o yɛrɛ yɛlɛma plan militaire la ani plan administratif ka se ka yɛlɛmani dɔ don a la mun kɔni bɔra a kɔnɔ n'o ka déclaration ye an y'a ye k'a fɔ Bilal Acharif o de tilala ka kɛ secrétaire général ale élu a nɔ na nka u tilala k'a yira tuguni u ka déclaration point laban na k'a fɔ ko yɛrɛ b'a la ka taa cogo minnu na tiɲɛ na k'a bɛ mɔgɔ bila ka miiri accord d'Alger mun tɛmɛna Mali ni Bamatukulu kuraw cɛ ni maliyɛn denw don n'u dɔw bɛ gouvernement na bi ko o appliqueli k'o bila sira kan donc u ye a ɲini SEMA fɛ SEMA ka a miiri o ko la kosɛbɛ parce que an y'a k'a fɔ accord d'Alger 40% a appliquera ka se o hakɛ ma mais ale bi fɛnw bɛ yen tant que Mali yɛrɛ gafeba ma falen n'o y'an ka constitution tant que o ma falen a yɔrɔ dɔw tɛ se ka ye u ka jateminɛ tun b'o yɔrɔ kan ne fɛ ko ɲuman don parce que jamana kan ka ɲɛsin fɛn ma sisan o ye de k'a dɔn jamana ye gafe bɔ k'a fɔ ko 26 000 ex-combattants n'o ye SEMA ka mɔgɔw ye n'u bɛna don gouvernement ka jate kɔnɔ ni dɔw bɛ kɛ sɔrɔdasiw ye dɔw bɛ don administration ni fɛnw na k'o bɛna 13 000 ta o la donc ɲɔɲɛ in fana o bɛɛ kuma tun b'a ko kɔnɔ k'a fɔ ko bɛ se ka kɛ ko cogo min na ne fɛ ko ɲuman don maa dama o sɔnna ka fara Mali kan o ma Mali ka tilaliko kuma fɔ u m'a fɔ Mali ka kɛ silamɛ jamana ye ne fɛ kɛlɛ tɛ yen mun ka ɲi sisan jamana yɛrɛ ma ani jamana ka basigi ma n'an bɛɛ ka basigi ma o ye jamana ka intégration de teliya joona joona mun na parce que an b'a ye Bamatukulu dɔw bɛ yen olu bɛ ninnu dɔw ka drapeau ta kuma de la ka patrouille kɛ n'a ye ka sɔrɔ ka tiɲɛni kɛ jamana kunna donc mɔgɔw t'u attaquer parce que u b'a fɔ ko signataire don k'a sɔrɔ olu tɛ nka jamanaden caman b'a yira k'a fɔ ko bɛnkan gafe min ni a bolonɔbilala san 2015 Alizerikaw fɛ yen jɛkulu ninnu ka marifa bila ko gafe kɔnɔ kuma man ɲi lajɛrɛ min fana kɛra ɲɔgɔn laban in na Kidal dɔw y'a yira k'a fɔ ko dakɔrɔbɔlikan don SEMA ni MNLAw fan fɛ ka na Mali ka furancɛ fanga ma e y'o yɔrɔ faamu cogo di ne bɛ mun fɔ o yɔrɔ la semaine tɛmɛnen ne yɛrɛ ye chance sɔrɔ CNJ ni des voix pour le Mali ni ne y'o association membre dɔ ye n tɛ kuma mɔgɔ tɔgɔ la n b'a kuma fɔ ni kuma in bɛ ne yɛrɛ kelen kun kan tɔn ninnu si fila kuma tɛ mais ne y'o chance sɔrɔ ka tile fila formation dɔ accord d'Alger kan ni experts nana ka na u da don a kuma la ɲɛ i n'a fɔ expert dɔ bɛ u bɛ ko in kɔnɔ n'o ye Sidi Ali Ulubaɲa ye ale ye explication d'a ma accord d'Alger in na a labɛnna ka se labɛn cogo minnu na ni formation in an kɔni ma fɛn ye gafe in kɔnɔ mun ye bɛɛ jamana in tɔɔrɔ ou bien mun bɛ mɔgɔ wɛrɛ tɔɔrɔ bɛɛ b'a dɔn ni fitinɛ da jamana kɔnɔ n'a ko mɔgɔw ka jɛ u ka bɛn dɔ bɛ dɔ ta dɔ bɛ dɔ bila wajibi y'o ye accord d'Alger problème kɛra mun ye mɔgɔ minnu ye a ɲɛfɔ ko daminɛ na olu de m'a fɔ ka ɲɛ fo mɔgɔw yɛrɛ murutila k'a fɔ ko ɲuman t'a kɔnɔ fɛn b'a kɔnɔ a bɛɛ ka ɲi mais a dɔw de tɛ se ka kɛ parce que Mali yɛrɛ gafe tɛ sɔn a dɔw kɛli ma mars 2020 o kun kan k'a sɔrɔ k'a fɔ ko Mali kun ye constitution yɛrɛ falen ka ban o kun bɛ Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga kɔnɔna na donc ne fɛ Mali yɛrɛ accord ɲɛnama minnu sɔrɔ accord d'Alger y'a dɔ ye mais mɔgɔ caman m'a faamuya mais hali bi an y'o de ɲini jamana fɛ ko accord d'Alger kɔnɔna ko bɔ gindo la k'a kɛ bange ye bɛɛ ka se k'a faamuya k'a fɔ fɛn b'a kɔnɔ parce que Maliyɛn bɛɛ kunkan ko de don filanan mun ye k'a fɔ ko nin ko congrès nin k'o ye darabɔli kasi transition ma ne b'a fɔ ko a ye darabɔli tɛ kasi transition ma fana kunba dɔ kuma la pour que blocus ka bɔ Kidal kan Mali alima ka kɛ Kidal Mali drapeau ka kɛ Kidal ka to Maliya la toujours